Sénégal mɔgɔ 17 su yera u ka jikankulun dɔ furunin kɔfɛ Dakar dugu kɔnɔna la. Min kunnafoniw dira bin tɛnɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. Ni makofɛlen ninnu fanba bɛɛ lajɛlen ye jamana wɛrɛ mɔgɔw ye minnu tun bɛ ji kan ka taa Sinamata sira fɛ. Cameroun mɔgɔ 16 ɲɔgɔn fagara. Sojanba dɔ binnen kɔfɛ Douala kunun kari. U ka tasuma fagalaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman ni kisi. Libi farafina gunkana subsaharian jamanadenw minnu bɛ taa Sinamata sira fɛ caman de bɛ gɛlɛya kɔnɔ u ka jamana kɔnɔ ni y'a kunɲɔgɔn fila ye a maa fanba bɛɛ lajɛlen gɛnna ka bɔ Sphinx Tunisie jamana kan minnu bɛɛ lajɛlen balannen don Ras Alger Libi ani Tunisie dancɛ la. Tchad Sudan jamanaden mɔgɔ 100 caman minnu bɛɛ lajɛlen bolila ka bɔ fitinɛ ɲɛkɔrɔ Darfour ye furakɛli sɔrɔ u ka dɔgɔtɔrɔso dɔ la min kɛra Médecins Sans Frontières mɔgɔw fɛ André. Tunisie Clématara ani ka fara funteniba kan kɛra sababu ye ka gɛlɛyaba bi u ka jamana kɔnɔ ni y'a san 4 ye. Jiko gɛlɛya o binnen u ka jamana kɔnɔ.